Burkina Faso ngo kɛrɛnkɛrɛnniyala Wagadugu kɔnɔ kabi n'a fɔra ko CEDEAO farafina jɛnkuluba min bɛ tilebin pan fɛ n'ale bɛ adamaden kow kofɔ ani nafosɔrɔ kow kofɔ kabi a fɔra ko olu ka lasigiden dɔw kɛ ka na Wagadugu yaasa ka se ka na sigikafɔ kɛ ni fangakura ɲɛmaaw ye fasodenw bɛ wuli ka jɔra ani ka sira bananbiri ni maa ninnu ɲɛfɛ. Maa minnu ye wuli ka jɔ kɛ olu ko o ma jɛn ni CEDEAO ka politiki sira taamako ye ani ka jamanaw wajibiya u ka fanga di maa gwansanw ma. Ibrahim Ouedraogo ye tari kɛ nin wuli ka jɔ nin na. Sɔgɔmada in na an bɔra parce que depuis le 30 an kɛnɛma. Voilà, c'est la continuité aujourd'hui du mariage entre l'armée et sa population. Abdul Aziz Ouedraogo ko nusɔngoya fosi ti fasodenw ni CEDEAO cɛ nka olu bɛ fɛ fasodenw bɛɛ ka se ka bɔ ka n'a lamɛn CEDEAO nana kuma min fɔ jamana kura ɲɛmaaw ye. An nana bi don nani ka yira k'a fɔ ko surasi minnu ye fanga ta Ibrahim Traoré n'a kɔfɛmɔgɔw donc CEDEAO mɔgɔ nana k'a bɛn'o ye donc an jama wele ko jama kana kɛ tubabu ko témoin CEDEAO bɛna mun fɔ an ka nouvelle autorité ye Ibrahim n'a kɔfɛmɔgɔw ye donc an bɛ yan an m'a fɔ k'an tɛ CEDEAO fɛ an y'a fɔ ni CEDEAO bɛ na yan a ka kɛ CEDEAO bɛ na jama Burkinabé denw kosɔn a ka na président kosɔn ko bɛɛ ka bɔ ka na kɛ témoin ye o ye tubabukan ye ka kɛ témoin ye min nana kɛ CEDEAO bɛ nana min fɔ an ka se k'o lamɛn. K'a ta nɛgɛ kaɲa 10 sɔgɔmada fɛ fo ka n'a bila lansara sirinin kɔ a ma lɔn CEDEAO ani kapitɛni Ibrahim Traoré bɛ kuma jumɛn de ɲɛfɔra ɲɔgɔn ye. Hali bele kibaruya foyi ma sɔrɔ ninnu ka ɲɔgɔn ye nin na. Nin tun ye Kade Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso.